bɛ kan Zikiri Plus Maliyɛnw bɛ kan Zikiri. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. Alisilamɛw, an bɛ aw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la mɔgɔ minnu sɔgɔlen bɛ Zikiri Plus la, émission seko ni dɔnko kan. An bɛ aw fo. O kɔ tɛmɛnen kɔfɛ, an y'a yira aw la k'a fɔ Ala ye nintigi o nintigi da, pan kamana, fonfo disi kan, min bɛ taama ni sen naani ye, min bɛ taama sen fila kan, minnu bɛ ye ani bɛɛ tɛ minnu ye, Ala ye a bɛɛ ni seko dɔ da, Ala ye a bɛɛ ni dɔnko dɔ da. O tuma na, mun b'a to seko ninnu bɛ se ka nafa ɲɛ diɲɛ ye? Mun b'a to dɔnko ninnu bɛ se ka nafa ɲɛ diɲɛnatigɛ ye? A dira Ala fɛ o de kama. Lahara don, a bɛ taa an sara an ye mun kɛ ni a ye. An ye ɲuman kɛ n'a ye wa, an ye juguman kɛ n'a ye wa? O tuma, o jugement de bɛ Ala fɛ yen alikiyama don. Mais tiɲɛ na yan, dɔnni tikun ye de ko ka nafa dilan n'a a ye. O la, n baden, fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ, n bɛ segin a kan, n'i ye fɛnba o fɛnba ye k'a bɛ ka mago dilan, a kɛra dɔnni ye o, a kɛra diɲɛ nafa ɲini fɛn wɛrɛw ye o, a daminɛbaga fɔlɔw, mɔgɔw tun b'olu wele de ko fatɔw, ko fa b'u la, ko est-ce que nin bɛ se ka kɛ wa? A ko lagosi kojugu fɛ u bolo. An bɛ moto minnu kan bi, an bɛ don mobili minnu kɔnɔ bi, an bɛ don avion minnu kɔnɔ bi ka pan n'a bɛ pan n'an ye, an bɛ don bato minnu kɔnɔ bi ka diɲɛnatigɛ surunya ɲɔgɔn bolo, mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ minnu ye ninnu dilanni daminɛ, n'i y'a histoire lajɛ, i b'a ye fɛn fɔlɔfɔlɔ min fɔr'u ma, fatɔw don. O tuma na, o wagati nkalon de tun don adamadenw bolo k'a tɛ se ka kɛ. O tuma, ninnu jɛnna ni nenini ye, u jɛnna ni lagosili ye, u jɛnna ni fɛn bɛɛ ye ka o nkalon yɛlɛma yɛlɛma fo ka n'a kɛ tiɲɛ ye bi diɲɛ kɔnɔ. Diɲɛ yɛrɛ tɛ marcher n'a tɛ tuguni. O de la n y'a fɔ, ŋaniya juguya, hasidiya, a man ɲi dɔnnibaa la. Bon, ni dɔnnibaa kɛra mɔgɔ ŋaniya jugu ye, n'i kɛra hasidi ye, i tɛ se ka tiɲɛ fɔ bilen. E bɛ tiɲɛ fɔ ka taa i yɛrɛ ka défense de la dɔrɔn, mais n'a b'i yɛrɛ kun kan, i tɛ se k'o fɔ tugun. O bɛ na ni tiɲɛni ye, o bɛ na ni lagosi ye dɔɔnin kɔnɔ, ani tilew yɛlɛmacogo, a bɛ ɲɛtaga kɛ segin kɔ ye. N'i ye maa o maa ye ko dɔ la, n'i tɛ se k'a tigi dɛmɛ, hali n'i se ye gabakurunin den kelen de ye k'o ta k'o d'a ma k'i jɔ ni ka i ka sanfɛla sɔrɔ, o kɛ. Mais farafinya sigira ɲɔgɔn lagosi kan, sigira ɲɔgɔn neni kan, a sigira ɲɔgɔn dɔgɔya kan. Maaba foyi tɛ farafinna min ma neni, a tɛ yen. I bɛ neni, den filaw b'i neni, i bɛ neni, i mɔden filaw b'i neni. Lagosi jugu sugu bɛɛ lajɛlen anw y'o da ɲɔgɔn kan sa. Ɔ, n'i y'i ka wulujugu kɔni fa, i sigi a ka dɔ ta b'i kin. An bɛ conseil min di, an ka k'an yɛrɛ ye, an ka ɲɔgɔn sutura, an kana ɲɔgɔn lebu. Jamakulu dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ, baara foyi t'olu la bi ka yaala ka mɔgɔw ɲini k'u lebu, ka lebu tɔgɔ ɲini u la. A, e yɛrɛ ka kan k'a dɔn, n'e ka ɲɛnɛmaya sigir'o sigicogo la, ko Ala tɛna n'i yɛrɛ to yen dɛ. O kɔni sakaba jɔ ye, Ala t'i to yen dɛ. Ala t'i to yen diɲɛ na yan, a t'i to yen lahara. Tuma kɔlɔlɔ o kɔlɔlɔ bɛ yen k'a bɛ tila ka segin mɔgɔ yɛrɛ ma, i yɔrɔ janya o la, o tɛ hɛrɛ i ma. An bɛ bɔ nin dugukolo in kan, dɔnnibaaw sigilen bɛ yen de ko mɔgɔw, a ye na, aw minnu mago bɛ an na. A, n'i ye sele ye, e mago de bɛ yen. Olu ye sababutigiw de ye, Alaw tɛ. Ne y'a fɔ, n bɛ segin a kan, Alaw tɛ dɛ. N'a bilali dusukun na k'a f'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɔ ye Ala ye, ka Alaya pilasi d'a ma dɔrɔn, o y'i ka diinɛ tiɲɛni yɛrɛ ye. Don dɔ i bɛ taa mɔgɔ min fɛ yen, sababutigi to, mais Ala tɛ. A bɛ dɛsɛ pewu, dafɛn bɛɛ bɛ dɛsɛ, jinɛ bɛ dɛsɛ, sango adamaden. Adamaden bɛ dɛsɛ, adamaden bɛ dɛsɛ ko dɔ la, a bɛ jinɛw bila, u b'a kɛ. Jinɛ yɛrɛ bɛ dɛsɛ ko dɔ la, a bɛ adamaden bila, a b'a kɛ. An bɛ ɲɔgɔn dafa dafa tan de. B'a dɔn, n'i ko jinɛ yɛrɛ, dɔw yɛrɛ fɛ ko jinɛ tɛ dɛsɛ diɲɛ ko fosi la, o ye nkalon ye dɛ. Bɛ dɛsɛ pewu fo ka n'a f'i ye k'i ye n bila min na, ma se. Ala de bɛ se a bɛɛ lajɛlen na. I sɛmɛlen to Ala la, i ka sababu ɲini. O sababu de ye nin ko in ɲagamina ne bolo, n t'a dɔn n b'a dilan cogo di. Tɔ n dan bɛ dɔnnibaa dɔ la, tɔ n ka wuli ka se ale ma, a k'an dɛmɛ ka sira dayɛlɛ n ye. Mais ale tɛ se ka kɛ Ala ye, a tɛ se ka kɛ Ala ye. Ala tɛ. Ala min bɛ se a bɛɛ la, Ala yɛrɛ ma sɔn a bɛɛ ma. Dɔw kɛra fiyentɔ ye an cɛ la, Ala tɛ se k'a ɲɛ yɛlɛ wa? Munna Ala m'a ɲɛ yɛlɛ? Dɔ sen fila tigɛlen don, o bɛ ka fonfo, sen fila bɛ dɔ la, a ka d'a ye a ka wuli ka jɔ o, mais munna Ala ma sɔn? Ou bien Ala fana bɛ dɛsɛ wa? Kun bɛ ko caman na. Mɔgɔ i bɛ ko caman ɲɛɲini, i t'a ɲɛ sɔrɔ. E yɛrɛ fɛ, a ɲɛ sɔrɔli de y'i ka hɛrɛ ye, mais min b'a bɛɛ dɔn, n'o de ye Ala ye, alimul ghaibi, gindo dogolen dɔnba, n'a y'a kale ka bila cogo min, a to ten dɛ. Wa i bɛ fɛn caman bɔ k'a di dɔnnibaaw ma, e yɛrɛ b'a fɔ mago ma ɲɛ. O fɛn in bɔli ka taa di ale ma, n'o kɛra sababu ye ka fɛn tiɲɛ i kun, o fɛn in tiɲɛ ni i kun o don, o de kun ye hɛrɛ y'i ma ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. O donni ni min tiɲɛna, Ala y'o yir'i la, i bɛ dɔ fara a kan. Tuma Ala ka hakili ɲuman di. N'i ye hakili ɲuman sɔrɔ, i bɛ lafiya diɲɛ sosigi la, i t'i yɛrɛ lebu sanko maa wɛrɛ. Mais bi ta kɛra yɛrɛ lebu ye, bi ta kɛra yɛrɛ lagosi ye. Maa min m'a to a yɛrɛ la, a y'a dɔn o tɛna maa wɛrɛ to dɛ. Ɔ, Ala fana jɔlen bɛ k'a bɛɛ kɔnɔ ko bɛɛ k'i ta kɛ. O la, n baden, an bɛ Ala ka kaloba la, n'o ye sunkalo makɔnɔ ye. Ni sunkalo makɔnɔ kalo jɔra, o de ye kalo ye, kalo min ye silamɛw olu ka préparation wagati ye ka sunkalo kunbɛn. O tuma silamɛ bɛ préparation kɛ cogo di ka Alahu subahana wa taala batoli baara kunbɛn? Kalo kelen min n'ale ka girin, n'a donni ka girin ka tɛmɛ san kalo bɛɛ kan Alahu subahana wa taala batoli siratigɛ kan, o de ye sunkalo ye. Sabu dumuni bɛ to yen Ala de kama o wagati, ji bɛ to yen Ala de kama o wagati. A ka jugu ni ma, a bɛ ni lafu, hali n'a sɔrɔla i ka kɛnɛ, sango ni kɛnɛya tɛ farikolo la ka fara a kan. N'Ala ma fara i kan, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni yɛrɛ kasara, ka ni tiɲɛ. O de la kuma dɔ la an b'a ye sunkalow kɔnɔna na janajaw ka ca. A caman bɛ fɔ kari ye sun tigɛ dɔrɔn a y'i da, ayiwa Ala ka wele sera a ma. An n'a tora safo seli la, a y'i ten turu, a ma se ka wuli bilen, Ala ka wele sera a ma. An n'a ye baro kɛ, a taar'i da, dugu jɛra, an m'a ye bilen. A ka ca sunkalo fɛ ko ka tɛmɛ, mais kunw de b'a la, togoyaw de b'a la. Surtout anw fɛ yan, sunkalo bɛ ka bɛn tilema dendere de ma, tile ka kalan. N'a fɔra adamaden ka ji to yen tile fɛ, tile kalaman kɔrɔ, ni sun tigɛra, i miiri bɛ jigin fɛn fɔlɔfɔlɔ min na, o ye ka ji de min. Mais i b'i yɛrɛ kɔlɔsi, n'i bɛ ji min, a kɛ ji kalama yɛrɛ ye, kana ji suma min. Ji kala min, i ka da étape la, i k'i muɲu dɔɔni dɔɔni sani joli ni mɔtɛriw ka wuli ni ɲɔgɔn ye. A bɛ komi nɛgɛ bilennenba, n'i y'a ta dɔrɔn k'a bila ji la, a b'a sisi k'a kɛ cogo min. Sɔn kalayalenba fana, n'i ye jisuma min a kan, a b'a sisi o yɔrɔ bɛɛ k'a kɛ ten cogo kelen de la. A tɛ se k'a ka état sɔrɔ bilen. Donc a bɛ taa laban ni saya mɔdɛliw de la. Ala ka hakili ɲuman di an ma. O tuma sunkalo kunbɛli traitement dili mɔgɔw ma fura la, fura min n'an y'a labɛn kɔnɔnabanaw k'a daminɛ sɔnkun na ka na biɲɛ la, ka na ɛrɛ na, ka na furu la, hali nɔgɔlabana bɛ minnu na, fasasiralabanaw, jolisiralabanaw, an ye nin labɛn kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a bila ka sunkalo de kunbɛn. Bana o bana bɛ farikolo la, k'a kɛra k'a ma ɲɛdɔn, kɛra adamadenw ka janfanbana ye, o kɛra janfa dingɛ wɛrɛ sennen k'i don a kɔnɔ, i yɛrɛ tɛ se k'i yɛrɛ bɔ min kɔnɔ, an y'a traitement labɛn k'a bila. Ni min y'a ta k'a utiliser, i b'i ka kɛnɛya dafalen sɔrɔ. Sunkalo mumɛ bɛɛ sun t'i degun, farikolo bɛ kɛnɛya sɔrɔ ka taa fo ka taa fɔ min kɛra. An y'o traitement labɛn, n'o ye fura ye min labɛnna an bolo nin kalo in kɔnɔ adamadenw ni sauveli kama. Ni min mago b'a la fana, a dafalen a b'an bolo, an b'a d'i ma. O kɔfɛ, ka bɔ ka fayida di bi aw ma, mɔgɔ minnu b'a la n'a sɔrɔla k'a fɔ sokɔnɔna man ɲi u bolo, sabu diɲɛnatigɛ ye sokɔnɔna ye dɛ. Nafolo mana k'i kun cogo o cogo, ni kulusi jala ma sɔn, cɛbakɔrɔ, i mago sara, i lebura, i mago sara, i ka ɲɛnamaya tiɲɛna. Hali cɛ, n'i dɛsɛra ka baara kɛ su min, dugu mana jɛ, i tɛ se k'i ɲɛ jɔ i muso ɲɛ la, i tɛ se, surtout n'i ma bɛn ni muso hakilima ye. Wagati kunkurunin a bɛ lebu du bɛɛ kɔnɔ. Se yɔrɔ la, a b'a ka minɛn cɛ ka taa. Taakan ye k'a fɔ diɲɛ ye ko muso fila tɛ se ka ɲɔgɔn mara. O y'a taakan ye ko muso fila tɛ se ka si so kelen kɔnɔ. O ye n'i ma bɛn a hakilima ma. Ɔ, minnu yɛrɛ ye hakilima ye, degun b'u kan kuma dɔw, limaniya bɛ tila u la. O de la an ye fura fana labɛn ale kama hali bi, fura min tɛ dɛsɛ cɛyabana la fiyewu. A mana k'a qualité qualité fɛn o fɛn ye, a kɛra cɛya de ka surun wala a ka dɔgɔn, kundama t'a la, a man bon, a ka teli, n'a ye baara daminɛ sɔɔni a bɛ jɔ a yɛrɛ ma, e yɛrɛ tɛ se ka wasa sanko i ni min bɛ baara la. An y'a qualité in labɛn. Cɛya bana mana k'i la lahalaya o lahalaya la, a b'a ban. Ala ta kɔfɛ, a b'a ban. O tuma, aw kana k'aw yɛrɛ ma jugu ye, a ye dayɛlɛ aw yɛrɛ ye. Anw bɛ yen mɔgɔw de kama. An sigikun tɛ wari ɲini ye dɛ, Ala b'a dɔn. Yɛrɛ yira tɛ ni dɔnni ye fana. Ala y'anw yira diɲɛ na k'a bɛ an m'a fɔ n ko fɔlɔ mɔgɔw ye. O la, ka fayida dɔ di bi min ni fayidaba don, an bɛna fayida in di jumɛn kan? Nafolo ko don, kɛnɛya ko don. Kira tɔgɔba damadɔ bɛ yen, n'i y'a kɛ, diɲɛ jɔn o jɔn y'a kɛ, i bɛ Ala ye. N'o de ye zu makɛnati, zu izi, zu fadili, zu hurumati. Nin tɔgɔba dama dama nin ye bɛɛ daminɛ ye zu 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 ye. Nin ye kira mankutuw de ye. N'i mago bɛ diɲɛnatigɛ nafolo la, i mago bɛ diɲɛnatigɛ dayɛlɛli l'i bolo, e ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ, foyi ma ɲɛ, i ye moriw ta kɛ, i ye domaw ta kɛ, i yɛrɛ dan bɛ fɛn wɛrɛ fɛn fɛn la, e y'a bɛɛ kɛ, foyi ma ɲɛ, e ka nin sɛbɛn nin kelen kelen, i b'a sɛbɛn siɲɛ 77, i b'u nasi fara ɲɔgɔn kan. Yiri dɔ bɛ kungo kɔnɔ, yiri ko la, yiri kelen, i bɛ se ka taa sɔrɔ tɔgɔ saba bɛ yiri dɔw la, mɔgɔw ka fɔcogo tɛ kelen ye a la. Mais nin yiri in, anw fɛ yan, a ka ca la, an b'a fɔ a ma de ko dasigi dadala. I b'a sɔrɔ ale tondonnen bɛ ka sigi ɲɔgɔn kan ka yɛlɛ. I bɛna ale ɲini k'a don daga la k'a tobi. N'a mɔna, i bɛna nasi in k'a la, i b'a min, i b'a ko, i b'a min, i b'a ko. N balimakɛ, to i ka tɔgɔ nin fana wurudi. Bilahi, n ye kali min na, Ala don, n'i m'i ka diɲɛ bɔda sɔrɔ ni nin ye, i mago bɛ hɛrɛ min na, a to yen, ka n'a ɲini tugun. I ka hɛrɛ tɛ a sɔrɔli la, a to yen. O tuma na, kawatimu 7 de bɛ nin fana na. O kawatimu 7 in fana bɛɛ de bɛ kɛ sɛbɛnden ye k'a tu k'a kɛ sɛbɛndenba kelen ye k'a don i cɛ la. Ɔ, mais komi o tɛ se ka di di dicogo in na tan, n'a tun bɛ se ka di, an b'a bɛɛ de di. Ɔ, ni min haju jɔr'o la, N'i y'an yɛrɛw wele, an b'o sɔrɔ cogo f'i ye. Nin de y'aw kulo harijɛgɛ ye kalo in bonya kama, kira yɛrɛ hɔrɔma kama. Haza wasalam. Ala ka sigi wɛrɛ yira.